Alibi kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min an karamɔgɔ ye Seyidu Sherifu Iba Aidara a ka taama in hukumu kɔnɔna na wajulu kɛnɛba ɲɛnamayara a fɛ Bazira Natis a kɛra juma janvier kalo tile 16 Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni in kan. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadina ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherifu Usman Madane Haidara de a Sayyada Iba Haidara a bɛ taamana Kodowari jamana kan Sasandara mara la Bazara Natisi dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakerele Olomu a bisimila la silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw fɛ taama in bɛ don fɛn min da fɛ o ye ka sifinnakaw wele ka taa Ala lasɔrɔ sira ye ka dɔn k'a fɔ bi sifin de ye don dɔ maakɔrɔ ye Bazara Natisi n'a lamini bɔra ka DGP jaabi wajuli kɛnɛ ba kɛnɛ kan Ala ka di ne lasera a Sayyada Iba Haidara fɛ asara bɛ Ala le bolo Ala sara hɛrɛ la asara bɛ Ala bolo Ala sara arjana la an hamina ye min ye o ye deguna diɲɛ deguna ani lahara tɔɔrɔ ye Ala kisi an bɛɛ lajɛlen ma an badenw min fatora kɔrɔma ani kura Ala bɛɛ yafa sirifu a bɛna min don an tolo la k'an harjɛgɛ k'a don an ta tolo la k'an kɛ lamɛnbaga ye Ala ma kɛra a duwawu a bɛna min k'an ye ko jaabi an na ani an ta denw ani an ta bugaw ani an ta sigiyɔrɔw ani jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ma kɛra an baden silamɛw an bɛ ɲasuma na Côte d'Ivoire hali bi Ala dɔ fara ɲasuma kan hali bi Ala dɔ fara bɛn kan min ka gɔlɛ silamɛw bɛ yen o ye bɛnko ye bɛnbaliya Ala kisi o ma Ala bɛn kelen ma Ala bɛn kelen ma. An bɛ fɛ ka foli di olu ma matigi Yesu Kirista tɔgɔ la kama sɔrɔ ni Ala ka fanga to mɔgɔ min bolo foyi si tɛ se k'a bɔsi a ma yanni ne bɛ dakura ta ka taga ne le ma kɛ pasteur Kolu ye pasteur Kolu taara taama la a ka fɔ ne ɲɛna ko silamɛw ka wuli bila ka taga ale kɔ ye donc ne bɛ na ale nɔ la donc o de kosɔn ne bɛ aw ɲɛfɛ lɛri na mais ne bɛna waati dɔɔni ta mɛna Yesu Kirista daare ɲɛmɔgɔ kosɔn kama sɔrɔ Ala de bɛ mɔgɔ bila ɲɛmɔgɔya la ni mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ bila ɲɛmɔgɔya la o ɲɛmɔgɔya tɛ kɛ ɲɛmɔgɔya ɲɛnama ye ni Ala ka min bila ɲɛmɔgɔya la o de bɛ dafa. Ladɔnniya k'a fɔ nin wajuli kɛnɛba min sigira Senga Bazara Natis ka ɲɛnamaya sirifekɛ fɛ a Sayyada Iba Haidara silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ Bayatul Islamiya taara maa baden de fɛ kɛnɛ kan. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ alibi ani DGP bɛ ɲɔgɔn bolo o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye bonu fila dugu ye ansaru n'u kanubagaw ye DGP bisimila ka bɛn sibiri janvier kalo tile 17 ma Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli kɛ o tɔw kan. Bazara Natisi tɛmɛnen kɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw ye DGP bisimila bonu fila o y'a ɲɛ Gurodugu cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka kanu jira sirifikɛ la laada don sirifidenw ma na ye fan o fan fɛ u bɛ taama ka bila dugu maa ɲɛmaw la Bakerele Olomu y'o latile bonu fila. Ne tɔgɔ ye Sana Gindo, section Vava 1 secrétaire. Alhamdulillah, nisɔndiya min b'an na dan tɛ foyi t'a la. Voilà, dan foyi tɛ nisɔndiya la. Vraiment an bɛ a fo kosɛbɛ a n'a ka délégation bɛɛ. U sɔnna k'an ka wele jaabi ka na don fɛtu kɔnɔ yan. Vraiment a diyara an kosɛbɛ. N'an ko an bɛ foli kɛ an tɛna se ka foli kɛ ka s'a dan na. An b'a fɔ dɔrɔn k'a ni ce. Alhamdulillah, i n'a fɔ an y'a kɛ cogoya min na san tɔw la. Dugu o dugu i bɛ taa sɔrɔ tigi de b'a la. Ala sɔnna komi dugu in yɛrɛ n'o ye bonu fila ye a ɲɛmɔgɔlakaw ye gorow de Ala sɔnna a nana min kan an sera goro dugutigi fɛ ka taa foli bila o la o kɔfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye dugu imamba ye an sera ale fana fɛ yen ka taa foli k'a la o kɔfɛ an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba min bɛ dugu kɔnɔ yan cɛkɔrɔba min y'a si jateminɛ a bɛ taa san 100 ani san 50 ɲɔgɔn na Ala sɔnna an fana farala ɲɔgɔn kan ka taa foli bila ale fana na ka taa dugawu ɲini a fɛ ani ka dugawu k'a ye Ala sɔnna mobilisation ye ko yɛrɛ tigi de ye sabula bi bi na diɲɛ kɔnɔ bi ni ko DGP jeunesse yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ ye o kɔnɔ depuis a fɔra ka ban ko DGP de bɛ ka na o yɛrɛ ye mobilisation yɛrɛ ye donc ka fara koɲɛ tɔw kan donc an b'a fɔ dɔrɔn n'a fɔra DGP dɔrɔn o ye jeunesse de ye alhamdulillah ne bɛ se ka ladilikan min di jeunesse ma o de ye toujours ka DGP k'a lamɛn a bɛ ka minnu fɔ an ka lamɛn ni faamu ye ani ka baara kɛ n'a ye sabula nafa min bɛ wajuli lamɛnni la o de ye n'i ye wajuli lamɛn ka ko min to ye n'a ma ɲi i ka se k'o dabila cogo min o de ye wajuli nafa ye donc ne b'o ladilikan de di n ɲɔgɔn jeunes ma
n'an ye wajulu lamɛn DGP bɛ k'an bila sira minnu kan an ka jija k'olu fana labaara i n'a fɔ a bɛ k'a fɔ cogoya min o de ye ne ka ladilikan ye ka ɲɛsin jeunesse ma folikan min bɛ yen dɔrɔn o de ye ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka DGP yɛrɛ fo a n'a ka délégation vraiment délégation caman de tugula kɔ ka na ka tila ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ yarabi san caman Ala k'o jira an na ka fana fɔ k'a fɔ a fara ka fana a ka d'an ye san o san a ka n'i sen jɔ an ka sigidaw la vraiment o ye nisɔndiyaba de ye ani kunnawoloba ye an yɛrɛ bolo an ka duguw kɔnɔ vraiment o folikan de bɛ yen k'a lase bɛɛ ma. Bonuflakaw nisɔndiyalen ka banni de ye u cɛla u y'u ka nisɔndiya jira DGP la ka danga na Bonufla kɔnɔ wajuli kɛnɛba min sigira Senga Bonufla silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ Bayatul Islamiya taara maa baden fɛ ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kunjɛ ni dugawu don ye. Sani ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ bɛna kun kana ye kan 2025 baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra kari janvier kalo tile 18 ni Senegal jamana ka sebaya ye Yusuf Kulubali ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Serfla jɔrɔ matrafabɔ min ye Coupe d'Afrique tako 35 Sénégalatu baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛla Rabakaw fɛ nɔ min ye Senegal jamana ale wulila k'i jɔna ka jɔnjɔn filanan ye ka da kan Cameroun jamana kɔnɔna na san 2019 san kɔnɔna min ye Senegal jamana ye jɔnjɔn in ta wa ɲina san 2025 kokura a wulila k'i jɔni jɔnjɔn kelen ye Maroko jamana ɲɛkɔrɔ kelen ani Karangolo o kelen ni Karangolo wasakɛ ka Senegal jamana ka jɔnjɔn filanan da a ma ka tariku mɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min fɔ a kɛla Sénégal cɛ min gɛlɛya kosɛbɛ min tɛna kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ an y'a sɔrɔ olu ka jɔ kala fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Maroko jamana ale y'a ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ penalty senfɛ Ibrahima Diaza ale y'o tan k'o jɛ o kuma min ye Senegal jamana mɔnɔbɔ senfɛ prolongation ayiwa ale bɛ a ka colo kelen sɔrɔ ka dɔn geyi fɛ o bɛ kɛ sababu ye kelen ani Karangolo foyi tɛ fara o kan bilen Sénégal bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ o kan a ma fɔ Sénégal jamana a bɛ nin médaille mérité kosɛbɛ ka d'a kan ani jamana fɛn binna Sénégal na a y'a bɛɛ lajɛlen ci fo n'a bɔra Congo jamana na a n'o min ye filannin kɛ kelen ani kelen donc a tɔ bɛɛ lajɛlen a ye colo don min ka ca ni 3 ye fo n'a damana Mali la kelen ani Karangolo ensuite ani Égypte jamana Misira jamana kelen ani Karangolo a ka Sénégal la a ma prolongation kɛ o b'a ka fɔ farafina classement min dilen don k'a fɔ Maroko jamana ye fɔlɔ ye ayiwa Senegal jamana ye jɔyɔrɔ filanan ye o classement in respecté la nin kanu ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka d'a kan tɔn minnu bɛ jɔyɔrɔ segin fɔlɔ la o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale Sénégal kɔnɔna na an kɔni b'a fɔ an kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ an ye kan ɲɛnama ye an ye Sénégal ɲɛnamaw ye wa an ye finale ɲɛnama ye tiɲɛna mɔgɔw silen kɔnɔ ka min ma kɔnɔ finale in na o fana de kɛla hali n'a y'a sɔrɔ furukufuruku ni fɔɲɔgɔnya dɔw yela la jɛlɛsɛbaa ye jɛlɛsɛbaa de ye a b'a ka file fiyɛ a ka yecogo a n'a ka faamuya cogoya la o bɛɛ lajɛlen ti bɔ ko in na wa adamaden baara dɔw fili bɛ se ka yala nka n'i y'a ta barobaya la fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ an ye kan ɲɛnama ye an ye Sénégal kulu ɲɛnamaw fana ye ni Sénégal in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali fanfɛla la an b'a fɔ a ye yɛlɛma caman donna kow la kabini bi cardio in na min ye bureau exécutif o fana tɛ Mali kɔnɔ bilen ka d'a kan min ye Mamadou Touré Bavier a ka vice président Moussa Sylvain ani Touba ye n'o y'a ka deuxième vice président ani maa minnu guntɔ la n'o ye maa 9 min guntɔ la maa tan minnu démissionné kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen démissionné la ka bɔ Mali Sénégal jukulu ɲɛmaaso kunna donc bi an bɛ yɔrɔ min na kunnafoni jɛlen don a sabatilen don Mamadou Touré Bavier ale démissionné la kabini bi karidoya in na o kumana fɛɛrɛ dabolo bɛna tigɛ k'a lajɛ baara min bɛ se ka kɛ don natɔw la kɔnɔ an bɛ se ka sigi ni ko gɛlɛnmaw ye Mali Sénégal kɔnɔna na wali an ka taa ɲɛ wali an ka sigi kɔ tuguni a kɔni hakili jagabɔ ɲɛnamaw de bɛ kan kɛ sisan walasa ni ka ɲɛdɔgora di Mali Sénégal ma kan nin kɛla sababu ye ni ka ko caman de cogo caba ka ko caman sɛbɛkɔrɔ yuguba Mali Sénégal soba kɔnɔna na. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔla minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadaliw la a k'an mɛn wasantalaw n'ala m'an ka jɔnya jɔ an na.